o ye jamana yɛrɛ bɛ état d'esprit min na n'i ye mɔgɔw maa ɲininka a bɛɛ lajɛlen b'a f'i ye hali minnu bɛ faamaw nana kɔrɔ u wele kɛrɛfɛ i n'u ka kuma donc wala ko in kɔni bɛ cogo min na an kɔni m'a faamu mais an b'a kɛ cogo di an b'a kɛ cogo di o ye kuma ye wa anw bɛ sigi an ka jamana ka ci wa donc wulikajɔ min kɛra a kɛ kun don a fɔ jamana wulikajɔ min kɛra a kɛ kun don maaw kumana maa caman kumana n y'a dɔn maaw bɛna kuma sini u bɛna kuma sinikɛnɛ maaw bɛ yen minnu jɔrɔlen don u bɛna di ko wele Seyna fana a bɛna fɔ an ye ko bon vraiment an k'a lajɛ an ka nin ko in to ten ayi n b'a fɛ ka équivoque bɔ o la kuma k'a bɔ a la siga a ka bɔ mɔgɔw dusukun na yiranya ka bɔ dusukun na min tɔgɔ bɛ fɔ o la u bɛ min tɔgɔ fɔ o la siribikɛ bɛna wele tuguni k'a fɔ ko non أشرف الشرفاء والله أشرف الشرفاء أقول نقول نبي نتكلم فقط أكمل أيوة دفع ندمنا de violence là la mec elle là ça qu'elle a dit allez je viens donner une taara min f'a ye an ye jelew ta an ye feerew ta an b'a fɛ ka jamana bɛɛ ci an b'a fɛ ka joli bɔ ɲɛ bɛ di ko in na fitinamɔgɔ de don a bɛna nin kɛ a bɛna nin kɛ o taara cɛkɔrɔba la siran a tɛ fitina fɛ a ye n wele n'a ye n wele n bɛ tulo ja ye an tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ala n y'a ko in to yen et puis ko in ye ala ka ko de ye donw de b'a bolo n'a ye don minnu fɔ n'o donw sera a ye min latigɛ o bɛ kɛ donc a ka faamu a ka dɔn mɔgɔ maa nana CEDEAO nana o ONU nana o mɔgɔ wɛrɛ nana o an b'i lamɛn on n'est pas des gens minnu b'a fɔ ani mɔgɔ tɛ kuma an tɛ agité non an b'i lamɛn jamanadenw ye fɛn minnu fɔ o dɔnnen don ni jaabi dira jamanadenw ko nin b'an wasa ni jaabi ma di an bɛ bɔ fo diɲɛ k'a ye